بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما تسلو Ablaye ما فين سوما ambani sogoma كم تقولي bon mi ala tanu ibala tanu ça va no ibu munye slim wodita lendo voilà yo ta wodinya ota o dare ntede ada lendo de afo ya lendo ama ngani adika ado akanya sanga baga karashidi akanya d'accord akanti ngo baksima takasi bi gondema ngo kluba nona ale o ke kuma juge ngo zanado bamana de afu akrofo bagare bamana ngana ko takasi bi gondema ko kluba nona bon Ablaye ça abe débat benika family ke tukadu benika falen jugola na le ya fam kata sansi mi fe ale bi koro mi dama o ya koro do waaw ne ba fam ya kata sansi mi fe o fana koro wore aywa d'accord bamana ngane de ya bamana ko femu segi kunu kana so agi nemu abada abitani yo kana fosa abitani jibiri abitani fam segi kunu ni tura ki to ko refe o gato ki nemu Ablaye na jara dala o gani ay ajatere abaga ka wodi kama feredo ki nemu dondoni akina mbala o yi kunu ne o ayiwa ko ma bi se sola na kali siganuka abada adaba de ka sabali dron e ka sabali dron o ba fa ko mun fo ibe sen nabi shini do re fana bi se fana na koy o kote tana e don o de kay amba ko jeri mu ma ka di sebeke ko chebi se sola ni so ya bi ko be yo chekle abe chekle ngwe abe makre ni o ba fa ko mun fo Ablaye njo de fi ngo maka sabali i ka ko ke i ka ke doni i ka don ka fo i be se do be e bisola nga fa wore fana be mu fana be se fana don o fana be o ayo e ma ro ba ko sombi bi ta kloe do ko ma mundi wara do ba ko mine ay ba ni am no la ba blawo ay parce que intam ne roy ay intam ne roy parce que ni am da bi yele mawo be kunro de yini ni kunro soro ko mina Ablaye e bi lafia doni wala ma bi se kana dema de ma e ma wori ba fo ko ay nan de nga warala wa soro kunro bi bulo de soro ne kude bi bulo ma shidi gere ma di gere amba jomi gere Ablaye kaba ko Allahu akbar ma shidi gere afamuna aywa bismillah Ablaye nam bi tarata sigatola février kalo kile muga ani kelen samba fila ni muga ni saba naamu an yomine gafo be a caman d'accord caman tubabu ko caman damini fila de a bɛ fila ye ko ni fila dɔrɔn ko caman daminɛna caman daminɛna ayiwa mun bɛ n bolo a ka ca fila yɛrɛ d'accord ko Bamako wula soir de Bamako an dun bɛ sɔgɔmada la a bɛ sɔgɔmada kuma fana fɔ naamu hali n'a sɔrɔ wulafɛ kuma don Ablaye ko nin ye attaque ye attaque min kɛra an b'a fɔ Nara poste la o siratigɛw la ko ni jateminɛ kɛ an b'a fɔ an ka finitigilakaw dɔw kɔni ni tora a la o dɔw fana minnu bɛ olu kɔni o banana kosɛbɛ nin attaque in yɛrɛ fana Ablaye k'a kɛra ka bɛnɛ ka fɔ an b'a fɔ dugujukɔrɔ muguji pɛrɛn ko fana o nɔ yera la kosɛbɛ Ablaye n'an bɔra Nara an bɛna Bamako yan nɔ soit de Bamako ka laseliw la sa ne jateminɛ kɛ an b'a fɔ mun bɛ tali kɛ maison de la presse o tɛ kunnafonidilaw ka so ye an yɛrɛ ka soba Ablaye an b'a fɔ jɛrɛ kun b'a la ka kɛ n'a fɔ a ma ko conférence min kɛnɛ kan an b'a fɔ Ablaye k'a kun cɛra cogoya min na a kɛra ni gabakurubo ye k'a kɛ sababu yɛrɛ ye maison de la presse a sokɔnɔminɛw caman kɛra mun ye kɛnɛmaminɛw ye Ablaye caman kɛra kɛnɛmaminɛw ye donc tiɲɛni kɛra Ablaye n'i ye jateminɛ kɛ projet de loi minnu kun baaraw sigilen no sen kan ko CNT maaw kɔni ka jɛrɛ min kun bɛ sen kan Ablaye u y'a voté ko kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna don ba la nin waati in na Ablaye Sahel G5 Sahel u ka ɲɔgɔn ye a kɛra G4 ye sen de tako wɔɔrɔnan G4 de sisan G4 don wa Mali m'a fɔ jo ko Mali kɔni ma yala Mali ma y'a ko kɛnɛ naamu o siratigɛw fana na mun ye médiateur Goodluck Jonathan o ka sira ma ale sera Bamako yan ale b'a fɔ kɛ maliyɛn kunungo a bɛna tile saba baara a bɛn'o kɛ a ka baara kɔnɔna la sa ani an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta olu na ɲɔgɔn ye ka se ka kuma min ye kalafili nataw olu baaraw bɛra ka taa taabolo minnu na baara minnu kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka se k'olu lakodɔn cogoya minnu na Ablaye nani les Échos b'a fɔ wele a ko di Ablaye a kumana
kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i ye jateminɛ kɛ sifinw olu ka baarantanya a ye ɲininkali min kɛ ko yala ko est-ce que an bɛ kalan minnu kɛ an bɛ kalan kɛ cogoya min na k'o de taara k'a to ko sifin k'olu taara ka baara sɔrɔ wa ko ɲininkali b'o yɔrɔ la ko kalan min b'a la ka k'u kun CNT Ablaye ko projet de loi minnu kɔni kun bilalo ka tabali sanfɛ Ablaye ko a bɛɛ lajɛlen k'u y'a voté. Il y a bien voté. Il y a bien voté. Ali Kelemato. Chambre de renseignement. Comme lettre à la poste. Le reporter. Reporter Ablaye ale kumara. Akodi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min ɲɛsinnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ ma Musa Aktayer Akodi. a ko ko nin waati kɔnɔ kɔnɔna la k'olu b'a fɛ ka baara de kɛ baara min b'a to k'a fɔ Mali bɛ ballontan terrain ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ a laɲininen bɛ cogoya minnu na n'o ye norme internationale ye k'u ka baara b'a la ka bolo de kan nin waati laban ninnu kɔnɔ na. Akodi. Ablaye nin ye ka funu baara la ye dɛ. Ka funu baara la mun na. Pharmacien k'u b'a fɛ ka funu baara la dɛ. O man ɲi. Ablaye Ageroute ko ni jateminɛ kɛ sefa wari miliyari 1,373,000 Ablaye ko de turunen no fiɲɛ fɛ fɔlɔ Ageroute kɔnɔna la k'a ko b'a la ka ɲɛɲini hali bi a n'a kɛ vérificateur général tɛmɛna ye. L'indicateur de renouveau Akodi. Jumɛn do l'indépendant do wa. Indépendant kodi. Indépendant ale kumana si Gabriel Touré la Ablaye. Gabriel Touré an ka dɔgɔtɔrɔsoba mun bɛ ko a personnel Ablaye kunungo k'u y'u funu baara la tile 5 in fana Ablaye ko a dan t'o ye fana dɛ ko n'o banna k'u bɛna kɛ ka funu baara la kudayi ye kudayi yɛrɛ Ablaye o tɛ kunnafoni duman ye dɛ ayi Ablaye collège électoral o baaraw sigilen sen kan ka kɛ ni février kalo tile 17 ye san 2023 fo ka taa se référendum ma n'o kun ka kɛ mars kalo nata tile 19 ye ko SEMCO k'olu kɔni ka faamuyali la k'u ka taa n'a nin ko in ye fo juin kalo tile 25 san 2023 mun ye présidentielle ale législatif waatiw k'u ka taa n'a ye février kalo tile 4 na san 2024 k'u ka taa n'o ko kɔnɔna la ko nasɔn ka fisaya Ablaye CNT n y'a f'i ye n'u ye projet de loi caman bɛ yen u ye minnu adopté kosɛbɛ votiw kɛlen kɔfɛ ko ne jateminɛ kɛ bi Mali kɔnɔ yan Bamakɔ ale ye faaba ye o tɛ mun ye marabolo olu ye 19 ye cercle olu ye 156 ye an b'a fɔ arrondissement 466 commune Ablaye o ye 819 ye ko Bamakɔ fana bɛna kɛ arrondissement ye commune bɛna bɔ la ayiwa a ko filɛ nin ye 7 arrondissement avec un maire central ani maire dangaw olu n'a sigi voilà o côté l'indicateur de renouveau maintenant ale kumara Ablaye a ko di indicateur de renouveau Ablaye a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye sunkalo yɔrɔ ale bɛ ka na dɔɔni sisan an bɛ sunkalo makɔnɔ de la an bɛ sunkalo makɔnɔ la an bɛ arajaba la après an bɛ taa sunkalo makɔnɔ la après an bɛ taa sunkalo la voilà ministre min ɲɛsinnen bɛ feereko ma ani dunkafa ko ma Ablaye a ye k'a ye commerçant wele jagokɛlaw wele ka kangari da u ye a bɛ faamu koyi kangari da kun ye fɛn min ye a bɛ faamu walasa k'u hakili t'u yɛrɛ la maaw kana na gɛlɛya sɔrɔ kangari da tɛ dɛ dunkafa ko la u kan ka ɲɛɲini de kɛ sisan Ablaye carte des partis et regroupement politique Espérance Jigiya Kura Ablaye ale y'a sen bɔ a la k'ale bɔra pewu a y'u jugi kari k'ale sen bɔra donc a y'u jugi kari Suala Bayaya Aïdara m'o tɔgɔ dɔn i b'a dɔn ni tɔgɔ nin kɔni waati dɔ la a tun bɛ fɔ Suala Bayaya Aïdara ale taara ka kɛ mun ye denfa ye u ka parti kura min sigilen bɛ sisan silamɛya ni parti n'u b'a fɔ ko lumière du peuple silamɛya ni parti Ablaye a ko kɔni filɛ sɛbɛnnikɛla de y'a sɛbɛn dɛ solomana ka kuma tɛ fo ka taa ka bɔnyɔrɔ la n'a donna politique la a bɛ ne dɛ a filɛ nin ye leçon faso ka fasiri Ablaye ale kumana mun ministre Ablaye Diop tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i tɔgɔ ma gouvernement tɔgɔ la a ko nin waati kɔni kɔnɔna la an b'a fɔ Mali européenne kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ye kuma min ta ka ɲɛsin Union européenne u ka conseil européen kɛnɛ kan k'u kuma min taara ka ɲɛsin Mali ma k'an ma bɛn o ma bi k'an ma bɛn o ma sini mais ça an tɛ siran dɛ ayi an tɛ siran foyi ɲɛ koyi an bɛ jabili kɛ on va répondre coup pour coup Ablaye naam coupe de la confédération
Real de Bamako Ablaye ko ale ko gɛlɛya yɛrɛ bolo koyi ko ten Ala ka nɔgɔya fɛ ko a ye ko gɛlɛya yɛrɛ bolo Ala ka nɔgɔya Ablaye ko Nara maa 2 ko bonnaw ni na maa 7 olu joginna ka kɛ ni bamaci wale kɛbaw olu ka wuli ka jɔw ye Ablaye ayiwa ni ye Mali tribune ya awɔ ayiwa an ka kuncɛ n'a ye an b'a kuncɛ n'ale ye tribune lajɛ an ka lajɛ Ablaye Mali tribune an bɛ place sɔrɔ wa place bi sɔrɔ a kɔnɔ koyi parce que ɲɛ bɛ maaw sigilen na tribune kɔrɔ ye Ablaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Tuareg ye ayiwa Ablaye ko nin waati kɔnɔ kɔnɔna la bɛn ko bɛn ale ni baara minnu kɛra ka tɛmɛ minnu ma ɲɛ k'olu ɲɛfɔ ko Tuareg b'o baaraw de la nin waati in na k'a fɔ ko waati dɔw tɛmɛna ko dɔw kɛra k'olu ma bɛn ko kama bi u sigilen don ka sigi ka fɔ ko u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ko sigi ka fɔ de ko de nafa ka bon kosɛbɛ ko kama sɔrɔ ko waati caman kɛra ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔna la ko